Bela jelen folo nunu waati na jani ale sanfɛ fala ye Kanja Burama Kuyate ko ni maa min ye balimaya duman kurunin bila k'i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛdɔnbaliya fuga kan. Mali jamana kɔnɔna na bi miirina min bɛ yen, hakilina min bɛ yen, jɔrɔna min bɛ yen, jamanakuntigiw caman tɛmɛna ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ min na fala ye o ye maliden yɛrɛ dilanni ye. I y'a ta kalan sira fɛ bi maa b'u yɛrɛ ɲininka anw ka Mali kɔrɔ in taara min. Mali min seko ni dɔnko jamana don, Mali min du b'a kɔnɔ, balimaw bɛ yen, sinjiw bɛ yen, sigiɲɔgɔnw bɛ yen, teriya siraw bɛ yen. O Mali in taara min. Sanw tɛmɛna fala ye min ye an ka jamana kɔnɔ yan den kun ye bɛɛ ta ye. Du ta don, balimaw ta don, sinjiw ta don, sigiɲɔgɔnw ta don, wa hali tɛmɛsenna gansanw olu bɛɛ lajɛlen sago kun bɛ den ka lamɔ la. O tununa anw fɛ yan. Bi fala ye min ye sinjimaw olu cɛ sigi o yɛrɛ gɛlɛyara ka tɛmɛ hali sinamusomaw ka gɛlɛya kan. Ɲɛjɔyɔrɔ tɔ kɛra teriya ye, o jigiya fana ka dɔgɔ bi kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Mali min ye laadala jamana ye, Mali min ye kodɔn jamana ye, Mali min siya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fala ye, denmisɛnnin san fu fo ka taa se a san waati dɔw ma, o bɛɛ lajɛlen bɛrɛ donnen don k'o sigi sen kelen kan. O taabolow taara min, o tabiyaw taara min, mun ye anw falen, mun ye anw yɛlɛma, min ye waati yɛlɛma ye k'a kɛ i n'a fɔ o cogoya. A kɔlɔlɔ wololen don min na bɔ an ka jamana kɔnɔ fala ye, an b'an yɛrɛ ɲininka minisiri min bɛ kalanko kunna, mun kalan bɛ ka k'anw ka denmisɛnninw kunna, muso ni du minisiri olu bɛ ka mun baara sigi sen kan, minisiri minnu fana bɛ yen ko olu bɛ bato ni diinɛ ko kunna fala ye, ninnu bɛ ka mun de kɛ bi yaasa an ka siniɲɛsigi ka se ka sigi sen kan. Tubabukan fɔni ninnu don wa, séminaire tile 2 tile 3 don wa, minisiri min bɛ chiffres kunna ale bɛ ka baara mun kɛ o yalama kalan bɛ se ka don olu la wa, a dɔw kɛ kun ye mun ye, est-ce que a b'a bin a b'a sini ɲɛ wa fala ye. Maaw bɛ ka ɲininkali kɛ, dutigiw bɔra u ka dutigi jɔyɔrɔ la, dutigi musow ye dutigiya ta, furu kɛcogo bɛɛ lajɛlen tiɲɛna. An y'an to bɛɛ la ko code de la famille fala ye, code de la famille ka bɛrɛ ta ka bɔ nanzaralakaw fɛ yen, sɛbɛn min n'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ nanzaraw ka ko la, k'an ka o yakubaya an fɛ yen. O la sa bi tile in na i tɛ se k'i den gosi, i tɛ se k'i muso gosi, i tɛ se k'i ɲɛmunu tigɛ maa si la n'aw ma taa ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la k'a sababuya kɛ mun ye ko sariya min b'anw fɛ yan k'o to o daga. Fala ye o denw bɛ taa min, o denw bɛ mun kɛ, o denw bɛ kɛ mun ye, min ye siniɲɛsigi o bɛ se ka sigi sen kan cogo di. Anw de fɛ yan fala ye kɔrɔ bɛ du la, kɔrɔ bɛ tɛnɛmusoya la, kɔrɔ bɛ kɔrɔmusoya la, kɔrɔ bɛ kɔrɔkɛya la, kɔrɔ bɛ bulon na, kɔrɔ bɛ kolonkalan na. Sigida fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen ye lamɔ ni sinsin ni baara dɔ kɛli ye, an y'an kɔ don o ma. Démocratie à occasion an yɛrɛ ko sa an bɛɛ lajɛlen kɛra nanzaraw ye. Bi bi in na maliden fan caman yɛrɛ t'a dɔn an ye min ye tuguni. Min ye den tɛ fa bonya, fa tɛ den bonya, sɔrɔ tɛ labɔli kɛ, kunnaja tɛ se ka kɛ, bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kunnaja ka kɛ garisigɛtigi ye. Minnu mana garisɛgɛ sɔrɔ a bɛ ko olu ɲɛna sa ko tɔw ta ye fugariya ye fala ye k'a sɔrɔ Jabaru masa ye bɛɛ da k'i n'i ka hakɛ de da. N'i y'a ye bi maninkaw bɛ nin de kuma fɔ kuma caman ko an ka hakili to an yɛrɛ la. An ka hakili to an yɛrɛ la kɔrɔ ye mun ye? Sabula yɛrɛdɔn fɔlɔ ye kodɔn fɔlɔ ye yɛrɛdɔn ye fala ye. Sɔrɔ fɔlɔ o ye ka se yɛrɛla ye. Bi anw ka maaw ɲɛsinnen don mun ma fala ye? Bɔlɔlɔ sanfɛla, bɔlɔnkɔnɔ ɲanburujali, an jigi yɛrɛ tun bɛ karamɔgɔ minnu kan u b'an dege suraw na ka kira ta fɔ an ye, ka sahibaw ta fɔ an ye. Bi olu ko k'an k'olu bato, an ka nafolo ɲini ka d'olu ma, an k'an seli k'an ɲɛsin olu ma sabula ko olu b'an ka siniɲɛsigi olu b'o tɔbɔtɔ an ye. Yanni o cɛ an n'olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana ka kɛ fɛn suguya ye, maaw sigilen don olu ɲɛ bɛ an bɛɛ lajɛlen na. A ko de bɛ cogo di bi? Denfa ye denfa ye wa, denba ye denba ye wa, kɔrɔ ye kɔrɔ ye wa, dɔgɔ ye dɔgɔ ye wa, bɛɛ bɛ k'i jeniyɔrɔ fin wa anw ka jamana kɔnɔ. Minnu nana ni fɛɛrɛw ye, nanzara fɛɛrɛw ye, fɛɛrɛ wɛrɛw ye ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ, o wolola mun na, o kɔlɔlɔ kɛra mun ye? N'i y'anw ka sirabakana lajɛ bi dɔrɔn i bɛ maliden faamu fala ye. Bɛɛ ko n kɔrɔtɔlen, bɛɛ ko n ta ka ɲɛnabɔ, bɛɛ ko n tɛ muɲu, bɛɛ ko n tɛ sabali. O dun tɛ se ka ɲɛ sabula n'i y'a mɛn ko an k'a to yaasa an ka mɛn to ka fala ye o ko don dɛ. Nɔn tɛ karata buguni bɛn dɔrɔn de b'a mɛn si la, a fa bɛɛ lajɛlen ye wo ye. O la sa ka welewelemada bila jamanadenw ma. Mara kaba minnu bɛ bi fala ye, n'a fɔra mara, dutigi ye marakɛla ye, dutigimuso ye marakɛla ye, baarakɛla ɲɛmɔgɔ ye marakɛla ye,
bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ bi k'an bɛ ka taa sira min fɛ a man ɲi anw dɔw ye garisɛgɛ sɔrɔ waati dɔw la fɔla ni ka mɛtiri kun bɛnna kɛnɛ ma e ta fila ni cɛ tigɛ nka bi anw taw ni mɛtiri bɛ taa boîte la anw taw ni mɛtiri bɛ whatsapp kan yɔrɔ kɔni an ma k'an jɔ an faw jɔyɔrɔ la dɛ o de la bi kalan a kan ka yɛlɛma taabolo u kan ka yɛlɛma m'a fɔ an k'a kɛ garabasali ye parce que o tɛ se ka ɲɛ nka dɔɔni dɔɔni tɛ tɔ to ko fosi la bi sɔgɔmada in na an bɛ nin fɔ minisiri minnu bɛ yen ko olu kan ka adamadenya tɔbɔtɔli baara kɛ minisiri min bɛ kalanko kunna muso ni du minisiriso fala ye u ka bɔ a wari laminɛnamani na tile filani baarani ninnu na ka taa mɔgɔw sigi atelier bɛ daminɛ ntɛnɛn a bɛ taa ban juma u bɛ tila ka taa kɛlɛ kɛ ko pɛri jɛmu nafa foyi tɛ y'a la walima ka taa denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen Bamakɔ ka denmisɛnninw ye n'i tɛ CNJ la i ti don o kɔnɔna na i ti wele o kɛnɛ kan wotoro pusola tɛ wele katakanitigi tɛ wele malitelida baarakɛla tɛ wele i n'a fɔ olu tɛ fasodenw ye kalan jumɛn bɛ k'olu fana kunna yaasa u ka se u ka siniɲɛsigi tɔbɔtɔ